fulakɛ Seydou Wazuli an famana ɲɔgɔn ma kosɛbɛ Seydou ko an bɛ woro sara fulakɛ ko ten Seydou woro a bɛ sara jo t'a la an bɛ k'a fɔ k'a ɲɛsin bɛɛ kɔ ma bila n kunna n ko e tulo b'a la komi Seydou ka taama ka ca o Seydou Wazuli Seydou li ka taama ka ca o ye caya da ye a bɛ taa dɔrɔn a bɛ taa ɲɛɲini ale ko tɛ dɛ Beliko Jalo ko don wallahi Beliko Jalo ko don a bɛɛ tɛ dɛ Beliko de ko don ndɔgɔ awa i k'a dɔn min ye fasiri ye hali bi an bɛ taa n'a ye min ye awa i k'a dɔn fasiri kun fɔlɔ min ni n b'a ta n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min ni n ko a ma ko Nouvelle Horizon kuma kɛn bɛ awa i k'a dɔn ale de kɔnɔ nin waati in na a ko awa i k'a dɔn min ye jele min bɛ yen n'a bɛ balawu jele n'o ye Asidi Gere n'a b'o ko fɔ k'a fɔ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko awa i k'a dɔn a banna wa a ye o kuma t'a la dɛ hali bi a bɛ kɛnɛda la gouvernement an y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn Faransi anw tɔgɔ min b'a bolo awa i k'a dɔn Conseil de sécurité des Nations Unies o kɛnɛ kan waati bɛɛ lajɛlen awa i k'a dɔn n'anw tɔgɔla kuma bi fɔ Faransi don n'anw tɔgɔla ci bɛ di Faransi don n'anw tɔgɔla fɛn min bi sɛbɛn Faransi don k'o kuma na sa an bɛ don min ko bi kangarida kɛra k'a fɔ Conseil de sécurité des Nations Unies mɔɔw ye an t'a la bi an t'a la sini wa Faransi ko kuma a kana fɔ an ye bilen Faransi kana kuma anw tɔgɔla bilen a ko n'i y'a jateminɛ ɲɛ don Surasi kunda ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ sɔrɔ ani sɔrɔ n bolo sɔrɔ anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ nka Mali ni Faransi bisa a don bɛ diplomasi yɛrɛ awa i k'a dɔn n'a bɛ cakɛda anw ka yɛrɛ ka jamanaw a don bɛ anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi Nations Unies awa i k'a dɔn kɛnɛ kan a ko kalo 8 n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali y'a ɲini awa i k'a dɔn ɲɔgɔn ye belebele o ka kɛ Conseil de sécurité des Nations Unies o kɛnɛ kan sabu an ye fɛn dɔw ye fɛn minnu n'olu ma diya an ye kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ groupes armés terroristes minnu bɛ yen ni dɛmɛbaa b'u la bi Faransi don misaliw yɛrɛ caman bɛ an bolo an bɛ se ka taa min da kɛnɛ kan nka min ye awa i k'a dɔn n'a ma ɲɛ awa cogoya ma sɔrɔ la Mali gouvernement kɔni filɛ ka wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ anw tɔgɔ min bɛ Faransi da ni Faransi kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ anw ka fɛn o fɛn min mana fɔ Faransi don awa i k'a dɔn anw yɛrɛ kɛnbɛ i b'a fɔ ko birifini o de bɛ Faransi bolo o kumana an bɛ don min ko bi anw kɔni ka mɔɔw y'a laɲini a kuma kana fɔ bilen ni Faransi dan b'a yɛrɛ la ni den don k'a waleya tuguni a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye donc ala awa i k'a dɔn président min bɛ Conseil de sécurité des Nations Unies o kunna n'o ye awa i k'a dɔn Pedro Comissario Alfonso n tɔgɔ sɛbɛn de cira ma k'a ladɔnniya a k'a dɔn k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn anw bɛ taabolo min kan a n'an dusuma kasilen don cogo min o bɔlen kɔ ye sɛbɛnden in tatɔ u ye Asimi ka Rangers ni Asimi ka Galon ani Asimi ka Fugula o y'o d'a kan k'a ci u ma u k'a ye k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ taabolo u k'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ tulonkɛ ko ye ko in ye sɛbɛ ye Emmanuel Macron a kɛn bɛ i b'a fɔ ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn kan Asimi y'a koron k'a digi fo a laban awa i k'a dɔn jɔn ko Ala a y'o fɔ a laban taar'i firi k'i bin maa minnu kan pii o ye politikimaw ye parce que an bɛ don a kɔnɔ ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères ani coopération internationale Abdoulaye Diop awa i k'a dɔn a y'u hakili lajigi k'a jir'u la k'a fɔ n'olu ɲinana anw tɛ ɲinɛ koyi janvier kalo tile 12 san 2022 ani avril kalo tile 16 san 2022 Mali gouvernement an y'a fɔ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka bɛɛ ladɔnniya k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taabolo min kan i ko bi awa i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Faransi ka naafigiya n'a ka awa i k'a dɔn don ka bɔ juguya waleya min taama anw ye bɛɛ ladɔnniya k'a jir'u la k'a fɔ anw ka sankolo Faransi bi don a kɔnɔ cogo min ka d'a ye ka bɔ cogo min ka d'a ye an ye o kangari min da hali sini Faransi b'a fɔ k'a b'o waleyaw a bɛ ka olu waleya parce que a ko Mali awa i k'a dɔn an ye plainte fana don tuguni k'a jira Abdoulaye Diop ko ten k'a jir'u la k'a fɔ anw ka bingani waleya min filɛ n'a bɛ ka ta ka da anw kan a bɛ kɛ sababu ye ka anw déstabiliser ka an ka kɛwalew n'an ka taabolo caman bɛ yen olu bɔ o cogo la hakililajigin hali bi a ko awa i k'a dɔn n'i ye nin ko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan République française u ka nin waleya min filɛ nin ye awa i k'a dɔn jɔn ko Ala anw mago bɛ ka réunion spéciale de kɛ Conseil de sécurité kɛnɛ kan yalasa min ye awa i k'a dɔn minnu b'an bolo i n'a fɔ daliyaw i n'a fɔ prévu an k'olu da kɛnɛ kan parce que a ko kunnafoni minnu n'olu dira min ye awa i k'a dɔn Faransi n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin bɛɛ kɛra awa i k'a dɔn nɔ ma bɔ a la fɛn ma fɔ fɔlɔ anw ka waleya fɛn fɛn bi kɛ Conseil de sécurité kɛnɛ kan Faransi de bɛ n'i jɔ anw tɔgɔ la o kumana o fana min bɛ ka waleya o ye fɛn ye fɛn min n'a fɔra k'o ka dabila pewu an t'i fɛ Faransi ka y'o la bi an t'i fɛ Faransi ka y'o la sini a ko de siratigɛ la Faransi jamana caman bɛ awa i k'a dɔn a na kɛ minnu kɔni laban u b'u yɛrɛ purukusu ka bɔ Faransi bolo Faransi ka awa i k'a dɔn dingɛ kɔnɔ jigin awa i k'a dɔn nin y'a dabɔtɔ de koyi sabu bolobiri ɲɛna n tɔgɔ nkalon ye a t'o sa fiyewu parce que a ko Nations Unies awa i k'a dɔn min ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali
min ye MINUSMA ye ani k'a dɔn fɛn wɛrɛw bɛ yen Nations Unies tɔgɔ la Faransi ale de kun banaminen bɛ anw ni nin bɛɛ cɛ nin waleya min kelen filɛ nin ye e ko nin tɛna kɛ awɔ i k'a dɔn Faransi ka ko bannen anw ni ani ɲɔgɔn cɛ Nations Unies kɛnɛ kan a ko siga tɛ min na hali n'o y'a sɔrɔ ko in kɔni awɔ i k'a dɔn majigi ani mada dɔɔni bɛ anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na Seydou Konate Nouvelle Horizon a y'a jira k'a fɔ ko awɔ i k'a dɔn o bɛ min ko fɔ bugurijɛ tasuma awɔ i k'a dɔn o b'a jukɔrɔ Ala ka ni sababa bɛn Seydou Konate Nouvelle Horizon n dɔgɔ nin y'a ka fasiri ye u ka bidon boli i bonya b'a la Madame ka ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye u k'a ma ko le déclic sɛbɛnnikɛba ale tɔgɔ de Amidou Keita ɲɛma a bɛna ta kuma a man ɲi kuma kɔni a bɛ maanifin k'i dun mun ye belebele ye n'o bɛ Amidou Keita ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko découpage territorial mun o baaraw bɛ sen na nin waati na an ka jamana o kɔnɔ ko waati tɛmɛn'o na ko mun ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ale mun yɛrɛ ye gouvernement ɲɛmaaba ye bi ko docteur Sogɛl Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko nin ye fɛn ye a ɲɛma ko fɛn mun ni nin ta a waati ye wa ko fɛn mun ni a nafa k'o ka dɔgɔn kosɛbɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga ko a y'o kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Sogɛl ka nin kɔrɔfɔ in k'o kumana nin ye Sogɛl dɔnsen wɛrɛ dɔ ye wa ko nin Sogɛlisme fana ye wa sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Amidou Keita ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko waati mun na mun ye découpage territorial ɲɛma o sɛbɛnfura o bɛ organe législatif de la transition n'o ko fɔra a tɛ CNT ko fɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye projet in bɔ olu ka tabali sanfɛ waati mun na yan'olu k'a kolo n'a bu k'u bɔ ɲɔgɔn na ɲɛma an balila an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ka Sogɛl Kokala Mayiga a ka video kɔrɔ dɔw ye video kɔrɔ minnu na olu bɛ tali kɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga a yɛrɛ ye nin baara in k'a sɛbɛkɔrɔ kɔ ka nin baara in k'a jira k'a fɔ ko nin ta a waati ye ko wa ko fɛn do fɛn mun na a nafa a ma bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni balila ka docteur Sogɛl Kokala Mayiga ka o video kɔni ye a ye bɔlɔlɔsiraw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Sogɛl Kokala Mayiga ye a b'o o video in ka a bila waati mun na ɲɛma ko a y'a sɔrɔ a bɛ jɛgɛrɛjɛkulu dɔ ɲɛma n'an k'a ma ko FSD i bɛna ye k'a fɔ ko a kun b'o ɲɛma a donni kama wa mun ye kunnafoni yɛrɛ ko a tɛmɛna kunnafoni di so mun na ko an k'a ma ko M7 i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Sogɛl Kokala Mayiga a ye nin kumakan in k'o lase san 2018 o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Sogɛl kɔni a donni kama ko a ye gwara sɛbɛkɔrɔ da k'a jira k'a fɔ ko min ye découpage territorial mun o baara kɛlen bɛna kɛ ko olu fɛla ko tɛ bi ko olu fɛla ko tɛ sini sɛbɛnnikɛla ko a ko Sogɛl y'a jira k'a fɔ fɛn do fɛn mun ni nafaba ta a la wa ko nin fana ko o ta a waati ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na comme bi Sogɛl ka nin kumakan ninnu ko a bɛ ka wuli a nɔfɛ koyi o sabu kɛ a donni kama Sogɛl Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu ye mouvement armé ye ɲɛma ka taa fara mun ye diɲɛ puissance baw kan k'olu dɔw de kɛlen bɛ ka t'u dogo nin agenda in kɔfɛ n'o bɛ découpage territorial kɔfɛ u ka sɔrɔ k'u ka laɲini k'o ɲini a donni kama Sogɛl Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana gouvernement ɲɛma ko siga t'a la ko n'an ko k'an bɛ région kura k'o créer ka cercle kura k'o créer k'a bɛ kɛ ni gɛlɛya belebele k'a gɛlɛya ko a tɛ se ka fɔ ka ban docteur Sogɛl Kokala Mayiga ɲɛma a donni kama a y'a jira k'a fɔ ko k'o sabu kɛ ko min ye a donni kama a bɛ kɔrɔfɔ in fɔ don min na ko min ye an bɛ don min na comme bi ko min ko région ani cercle ko tun bɛ 447 la ko nka ko n'a fɛrɛtɔla tan ɲɛma ko an bɛna yɛrɛ sɔrɔ 400 fo ka taa bila mun ye 500 la ko a dirige ko a bɛ ti jɔ sɛbɛn miliyari 60 ka n'a bila miliyari 100 la a donni kama Sogɛl ko wari bɛ bɔ min ko k'o sabu kɛ ko sennaw bɛna sigi conseillers bɛna sigi wa mun ye préfets bɛna sigi a ka ja ka taa bila mun ye sous préfets la ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi wa ko an ka dirige ko a bɛ taa dafɛ a donni kama Sogɛl ko ten est-ce que o donni b'i tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko fasiri bɛ fɛn ko fɔ awɔ kɛ bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko siga t'a la ko nin ye Sogɛl Kokala Mayiga nin y'a dɔnsen dɔ fana ye wa o sabu kɛ donni min kama hali Laaji Burama ɲɛma ale fana ye nin baara in ko a b'a hakilina ta k'o ta i bɛna ye k'a fɔ k'a donni kama Sogɛl ye gara k'o sɛbɛkɔrɔ da k'a jira k'a fɔ ko fɛn do ko fɛn ko a tɛ bɛn ko k'o sabu kɛ ko min ye jamana fan caman bɛ yen bi ɲɛma ko min ye jamana yɛrɛ ka lasigiden to o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko Sogɛl bɛ ɲininka o kumana ko min ye jamana fan caman bɛ yen bi wa ni jamana ka lasigidenw b'o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ɲininkali kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na comme bi min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga siga t'a la a ka kuma kɔrɔw bɛ ka wuli a nɔfɛ koyi a ko hali ni hakili b'a la Sogɛl ye taali min kɛ mun a kun ye taali min kɛ Gawukaw fɛ nin waati laban in na n'a kun kan ka taa Burɛmu fo ka taa bila mun ye Ansɔngu la ko min ye sira in kɔni ko a taama ma se ka kɛ o sabu kɛ lakanabaliya ko o nɔ don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye découpage territorial baara o bɛna kɛ o kan ka kɛ fɛn ye jamana ka lasigidenw bɛ taa sigi yɔrɔ minnu na k'o kuma na ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko a minɛnen don fɔlɔ wa
sabanin ko orkum kono la ko sogale tiara la ko famira ka fa ko akayeta ye femu ye nyema ko sogale kumbe fa ka daro jakuya ko yela wala sa mun ye ka jora ko soro ono te nyema ko bara munabika kesisa ne docteur bi ka korofo mu fo wati temono na nyema ku ka janwana de na fan blani anya benige mo ka bo le déclin ale kono la sabanin ke ba to de Amidou Keita ma ga nyema ibunya obala ndo awekado donga jase balite minya awekado nye awekado ngaloma shijande beke bulla chema wila no fe dongele aba mine chaw ndo awunta ye fasiri kala yi limana ko family sorala l'indépendant ambe shoni sikaka ndo minya awekado be ani kilinya osisiri awunga jamana kono akoninya awekado waliya minumbe no lubeka awekado tamashedo kajoke kambulushi awekado minye bomanchwala tigilama minumbe nanu jeraka accordalje ku signé ubeka accordalje ubeka usenda kan ka tirge chukumi anya awekado kangarda o ko so wuli ka bon tongay ndo minye awekado noti dobe no 7d minna charla kalo klimuga ani nani no february kalo tamene angoro kwa yorondo be minun goni poira ka bokene ka ni awekado mado ya la soro awekado ni ka barake nay yoroni nungon nana mali gouvernement aye awekado kangarda deke kanyeshi au maminum be no yi awekado meja show onyema bay no yi Algérie mimbi talike accord pour la paix ani réconciliation au Mali sanga ani wati mouvement minumbe no mouvement armé minumbe no lu senyira akoina be ku senda kan ka tirige chukumi be ka la no chukumi ka no ni chukumi ikaro ka fo kerengere ni ala sema ikaro ka fo anye kangarda ke ka nyefo awekado Algérie nyamai awekado kangarda o kausa wuli ka bon tongay akode sira tigela minye awekado maminum fana be no luko ko lu de ye awekado ko ila fasa bawi maminum be no luko ku be ani kiliya de nofe luka makumi be no kemba ko ke kanyeshi ni ngoima ani kangarda ke o bela jile fasiri ke ba ko yelman ni ye ko do da be to e tuguni wa kerengere ne la toto boxe seni boxe toto ni yo de da be to e anni awekado accordal je signé baw anolu ni nyanje wa akoko ni bisika ke jorda ko sabu min ye ministre no nyeshi ni be awekado ni ngonu numa no be colonel Ismaila wage ko fo ay 7d mindi o kono kuma ni yo luta ku laje jongo ala abi ma joro kumbo akoni alaje min ye awekado wulika jo ani chesiri ka jira ka fo ministre wage ako awekado ami donu minay ko bi sika tala be ka donc ka fo accord d'Alger awali yali o ye an sagoye o ye an gal nyini ye misali chama be mouvement minu be no lu sebe buluno kenina uni an jira ka bengula fen jama be anu be ka min wali anyu fe be accord d'Alger min ba wali yali min bo ko fo kerengere ne ala min ya awekado Mali gouvernement o sigili ko amaku ko sabu yere ka mabe awekado Mali gouvernement kono o temenengo ka boy transition nyama asigili ko amake awekado uko abe keru nyena o be temenengo ka boy conseil national de transition o fana ka sigi ndoko minya awekado nunumba akono wa akera unyena o temenengo ka boy ministry ya jira ka fo minye awekado fenjama be minungera Mali kono amake nunu nyina ma amaku ko sabu Malien deundedu ambe de kilinje minya awekado faranga do daklefe ka bo daklefe nga biyengala nyina ndoko sendale biyengala ka aye mande akono de concertation nationale minna kera septembre 2020 nun kumba chamanjela awekado amake uko assise nationale mimbe na bere fondation kofo mingera décembre 2021 ukumba kono ba mafuko commission mimbe ni awekado asigira loi kura mimbe na bango sera sumba kofo no nouvelle constitution ndoko fana baraw o makuko wa ba chamanjela ba boli ngoy projet yi foka na se alaba yoro ba bera jile kono fasiri ke ba ya jira ka fo ni mbete menengo ka buyi fo mimbi ma kamana gwa o de ka fo awekado maminu be wati benu be ka Mali la nogo ka Mali la gushi ka fo Mali be ka accord soso Mali ye ninketa Mali ya dunta Mali ya bota o nyemba la triki nunu be ka waliya minge anu be ka bara minge ma shite ka kala du nyina ka benai ko awekado minye anyanga famia balia anyo jira ula ka jira ka fo ango ni mo famia anta famia bi anta famia shini wa minisuma ani nta shido shima ananyu ana chama minun bi jamana ngono minun go kulu nambe andebe anga be ani kilinya basigi ka sinjin chugumbi ulu fana teka kala du nyina ka benai abesigili do ka laje minye sema mo ubeka awekado sariya soso ubeka awekado accord ubeka soso accord soso li ni aje timine ba e ka fo sema beka awekado patrie do buluda patrie minun be nu betani ka sigina awekado Mali famara fe allaba uni awekado anga fama ubina ta karinywana abeka ke gele bai wa ube boli ngoy uni jadi shu nu
terroristes ye n'olu fana tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ yen n'u bɛ k'o dabu ni ɲɔgɔn cɛ a kana k'u ɲɛna ko an ɲɛ t'u la koyi an ɲɛ b'u la a bɛɛ b'a dɔn u bɛ waleya min na ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ ɲɛ b'a la ninnu bɛ ka baara min kɛ taa ti ka nbɛnɛ sisi tɛ ka bɔ n dɔgɔ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a kɛmɛ ka an ka maaw kamana gan n'u dabali banna wa i k'a dɔn k'a fɔ janto n yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi kosɛbɛ o kumana an kɛmɛ ka min ta an yɛrɛ b'o dɔn an mali n dɔgɔ ne kɔni bɛ min dɔn u yera de koyi siga tɛ min na u yera n dɔgɔ ɲɛ bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in a tɛ taa ka dankɛ koyi aw bɛ se ka taa patiri boloda cogo di a tɛ taa ka dankɛ dɛ mali dugukolo dɔ kan o bɛna armée ye 2 ye wa o bɛ se ka kɛ cogo di olu mana patiri boloda u n'an ka cɛdenw mana ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen kan a tɛ kɛ baara ye wa dugu kelen kɔni na armée 2 tɛ se ka kɛ yen dɛ a kuma ka ca dɛ o de y'a to dɔ ye ɲininka ko ne ko sɔrɔdasi ninnu k'u bɛ nin bɛɛ la o ko kidali ko in k'a lahaliya bɛ cogo di n ye samaratigi wele ka samara pɛrɛ kelen san ka d'a ma n ko taa kuluba Asimi bɛ yen ayi ɲɛma bamananw ko ten ko ni tasuma n'a wulila ji bɛ kɛ k'a faga siga t'a la nka mun ye accord d'Alger ni fɛn mun don a bɛ n'a fɔ ko tasuma yɛrɛ wulilen don ji de awɔ donc u bɛ faga n'a ko in ye hakili ko di a bɛ faga n'hakili ye dɛ kosɛbɛ waati tɛmɛnenw na an y'o de fɔ mɛ a ma faamuya a ma faamuya o ye hakili ko di kosɛbɛ n dɔgɔ tɛmɛnen kɔ sa min ye awa i k'a dɔn an ka cɛdenw n'o bɛ an ka finitigiw kofɔ o y'a jira k'a fɔ nin waleya min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ ni maa si tɛ ka kuma kangarida de bɛ kɛ ka sigi ka kangarida kɛ ka sigi ka kangarida kɛ k'u wele u ka sigi kɔ k'u wele u k'a dabila n'u ma dabila u bɛ waleya min na nin n'u m'u cogo dɔn awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw anw b'o kɛ a mana kɛ sira o sira min an labɛnnen don a mana kɛ sira o sira min anw labɛnnen don quel qu'en soit le prix anw labɛnnen don et la forme anw labɛnnen don n'a tubabukan in ka girin ko ye n'a kɛra sira o sira di n'a y'a diya a y'a diya cogo cogo an ko quel qu'en soit le prix et la forme la hawla n dɔgɔ Wake kumara nin ye tubabukan ngolo girin ye dɛ Wake kumara colonel Ismail Wake major Allah akibaru nin kangarida kan min filɛ a bɛ ɲɛsin banbali waleya tigilamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sema maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'u ka waleya juguw kɛ awɔ i k'a dɔn jamana in kɔnɔna la an kɔni bɛ don min na i ko bi nin min filɛ nin i k'a dɔn k'a fɔ u ka sabali u k'u cogo dɔn min ye u ka ko ye nɔ tɛ an bɛ don min na i ko bi a kuma laban a bɛ gɛlɛya abana indépendant a ka fasiri do masiri job o ka ani aka fasiri nyama ne ye indépendant ne y'ale bila ne be mun ye indicateur de niveau ka sama ka gɛrɛna teliya la mun ye igirate dumbiya a kumara nyama a bɛna ta dugutigi denbugo o ne sigi o te bɛn a ko hali bi an ka jamana sara sunba n'o bɛ constitution kura o ko fɔ sigata la sangarugu kɔnɔ Mali amina do 4e république kɔnɔ walima an tɛna don a kɔnɔ o ɲininkali to min ko a bɛ sigi nka an bɛ don min na ko bi jɛrɛjɛkulu minnu bɛ na an k'a ma ko limama n'o ko fɔra a bɛ Mali imamu ko fɔ a ɲɛma o kɔni y'a jira k'a fɔ ko taabolo dɔw bɛ mun ye constitution kura in kɔnɔ taabolo mun kɔnɔ olu fɛla ko tɛ bi ko olu fɛla ko tɛ sini o tɛ dɔwɛrɛ ye ko la laïcité o laïcité mun n'o b'a kɔnɔna la ɲɛma ko limama y'a jira k'a fɔ k'o t'olu fɛla ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bureau national de la ligue des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali damusonya kuma la n'an k'a ma ko limama ɲɛma ale de ye jɛrɛjɛkulu ye imamu caman kɔni o b'a kɔnɔna la ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ waati mun na u tulo kɔni donna kibaruya la kibaruya minnu n'o bɛ tali kɛ mun ye finalisation yɛrɛ kan n'o bɛ constitution o kofɔ kibaruya ninnu y'a jira k'a fɔ ko min ye laïcité ale ye fɛn ye fɛn minnu o bɛna to a kɔnɔna o la sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ bɛna ye k'a fɔ ko min ye imama maaw sɛbɛn o ko u ye tabali k'a sɛbɛkɔrɔ gosi sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ k'olu ka laɲini kɔni ko a ma ta bala sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye limama maaw ye u ye wele kɔni bila mun ye u ka imamu bɛɛ lajɛlen ma ɲɛma k'a daminɛ fayiri fo ka taa bila mun ye safo la a seli o seli k'u ka ci kan k'a lase mun ye misiri kɔnɔ k'a fɔ k'olu fɛla ko tɛ laïcité ko in ye bi k'u fɛla ko tɛ sini ayiwa bisimila igirata dumbuya a y'a jira k'a fɔ ko tile 15 kun dira jamanaden minnu ma k'u ka nin baara kɔni k'o kɛ a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye tɛnɛndon n'o bɛnna février kalo tile 27 ma u tilal'u ka baara bɛɛ lajɛlen na ka taa di mun ye jamana faama ma n'o bɛ colonel Hashim Koyita kofɔ a ko maa mun n'o ye jɛrɛjɛkulu in coordinateur général ye ɲɛma n'o de ye Fuseni Samake ye Samake kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye avant projet mun n'o kun dira olu ma olu ye fɛsɛfɛsɛli minnu ka a la k'u ye yɛlɛma dɔw k'o baara k'o boloda wa ɲɛma k'u ye dɔw
dɔw fara ɲɔgɔn kan wa dɔw fana bɛ u y'o laɲiniw la kura ye ale y'o kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko bureau national de la ligue des imams et érudits pour la solidarité islamique au Mali limama ɲɛma o kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini ko o ma ta bala koyi o sabu olu ka laɲini tun ye fɛn jumɛn ye laïcité ko kuma in yɛrɛ k'a ka ba de ka bɔ pewu constitution o kɔnɔ k'o tun y'olu ka laɲini ye o laɲini ko o ma ta bala u ka laɲini filanan tun ye fɛn jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko mun ye nansarakan ye n'o bɛ faransikan ko fɔ ɲɛma ko k'o bɔ yen ka bamanankan k'o bila o nɔ la walima arabu ko k'o bila o nɔ la k'u ka o laɲini k'o ma ta bala ɲɛma ko laɲini sabanan ye fɛn jumɛn ye ko mun ye sɛfa yɛrɛ ko an ka b'o la pewu ni k'an yɛrɛ ka wari ni ka a dilan k'o fana ye olu ka laɲini ye n'o bɛ limama maaw ko fɔ ɲɛma ko a ma ta bala sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na komi bi limama maaw ye wele bila mun ye u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ɲɛma k'a daminɛ safo fajiri ka taa bila fo mun ye safo la fo min ye araka duro dɔ bɛ tɛmɛ misiri kɔnɔ ɲɛma k'u k'a lase ayiwa ala k'a ni sababa bɛɛ k'u k'a lase ala k'a ni sababa k'olu fɛla ko tɛ ala k'a ni sababa bɛɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indicateur duurunin fɔ ale kɔnɔ i gɛrɛtɛ dunbiya ale sɛbɛnnikɛla y'i bonya o b'a la Bakari bete an bɛ Igirek fo k'a waliɲuman dɔn ka foli tɔnni k'a lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma hali bi k'a f'u ye k'u k'u sɔgɔlen to Nura FM 94 tomi murumuru 5 nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 o kumana sa min ye away k'a dɔn Adama Fane a ka fɔla ko il y a pas de commandement dans un bateau o tɛ se ka kɛ o Ndo abita min ye away k'a dɔn Yusufu Konate Yusufu an b'ale ka fasiri an b'a ta Yusufu ka fasiri bi bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko Soir de Bamako kuma kɛnbɛ Yusufu Konate a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye awa Tunisie gɛlɛya kɔni bɛ anw da la Tunisie gɛlɛya juguba gɛlɛya in bɛ mun ko fɔ Tunisie ɲɛmaaba a ye kumakan dɔ bɔ a da kɔsɔdani in na kumakan in gɛnbɛ away k'a dɔn kabako kuma ye a k'o de siratigɛ la maliyɛn den minnu bɛ yen farafin den minnu bɛ yen minnu bɛ bɔ away k'a dɔn Tunisie a bɛ don min na i ko bi gɛlɛya belebele away k'a dɔn kɔni tanbɛ k'u sɛgɛrɛ a ko président min bɛ yen n'a bɛ association malienne des étudiants et stagiaires en Tunisie n'a b'o ko fɔ n'o ye Basiru Ould Salek a ye welewele da kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana marabaaw ma ka ɲɛsin anw ka jamana faamaw ma ale yɛrɛ ka fɔ la a ko maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ Tunisie an bɛ don min na i ko bi ko gɛlɛyaba ko bɛ u da la situation très grave a ko kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ sabu min ye maa dɔw bɛ yen minnu gɛn bɛ k'u papa maa dɔw bɛ yen minnu bɛ bɛnkani waleya ta k'u sɛgɛrɛ étudiant ninnu waati bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛnnen don a ko président min bɛ n'a bɛ association tɔgɔ la n'o ye Basiru Ould Salek a y'a jira k'a fɔ min ye a situation bɛ cogo min na donc ala gɛlɛya yɛrɛ dama tɛ koyi a bɛ ɲini ka kɛ aw bolo min ye away k'a dɔn ndaguya dɔ ye sabu min ye awa waati bɛɛ lajɛlen k'u bɛ welewele da kɛ anw ka jamana marabaaw n'o ye autorité maaw ye u ka wulikajɔ kɛ télé la ka away k'a dɔn misijugu t'a gere ma nɔ tɛ a laban a bɛ taa ka dan kɛ a ko mercredi don kalo tile fɔlɔ n'o ye away k'a dɔn mars kalo ye 9h waati a ko away k'a dɔn étudiant dɔ yɛrɛ bɛ yen k'u filɛ nin ye u binna k'a ka foyer kɔnɔ ala de farala an kan nɔ tɛ c'est tout c'est fini a ko min ye nin ko bɛɛ lajɛlen Tunisie dɔgɔ min ye maliyɛn den minnu bɛ yen away k'a dɔn ko wa caman minnu fana tan bɛ tunga la n'o ye tungamangew ye k'olu fana tɛ ka to yen koyi a ko tungamange dɔw yɛrɛ bɛ yen k'u t'u ka baara la maa dɔw bɛ yen minnu b'u bugɔ ka gɛlɛya sugu bɛɛ ta k'u sɛgɛrɛ a ko ninnu kɔni bɛɛ bɛ ka weleli kɛ weleli min n'o ɲɛsinnen bɛ jamana faamaw ma u k'a lajɛ n'o tɛ u sɛgɛnna dɛ a ko ntɛnɛn don min ye away k'a dɔn arabu denmisɛnnin dɔw bɛ yen u farala ɲɔgɔn kan ka taa away k'a dɔn olu ka da gosi k'olu yɛrɛ bolo ko polisiw de kun don nka waati min na olu y'a dɔn ko denmisɛnnin ninnu don olu kɔni y'u pan koko fɛ k'u yɛrɛ ɲini ka taa k'u bololaminɛw to bololaminɛw tolen yɛrɛ dama tɛ koyi ninnu donna k'olu ka wariw ta k'u ka pasportw ta wari min yɛrɛ taara a bɛ ɲini ka 100 ni 260 bɔ k'olu ka pasportw ta a n'a ɲɔgɔnna caman olu nalen o dugusajɛ sotigi fana nana away k'a dɔn k'olu gɛn ne ka bɔ o so kɔnɔ dɔgɔ nin ye fɛn ye fɛn min n'a kuma ka ca kosɛbɛ Yusufu Konate a ko kuma na away k'a dɔn maa min bɛ yen n'o bɛ away k'a dɔn Tunisie ka ambassade o tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan a welela tarata don kalo tile 28 minisiri fɛ n'o bɛ away k'a dɔn an ka Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛ minisiri o y'a wele an ka nisɔngoya dusumakasi k'o yira a la nka o n'a ta bɛɛ tulo bilen n'u ti mɛnni kɛ koyi fasirike b'a ko an ka hakililajigin kɛ k'a fɔ min ye away k'a dɔn maliyɛn den minnu bɛ Tunisie fɛn o fɛn min bɛ yen n'o ye anw sɔrɔ cɛ tɛ muso tɛ Tunisie
haute autorité away ka do bulungono be shulu de ba wa olu de do fasiri ke ba ko ka mali Tunisie gouvernement ka wele o ku jija ku chesiri ka wuli ka joke ka away ka do disposition beta min bi se ka to parce que dum bi se ka lafiya chugo mi minu bi fe ka na olu kanda wa minu yere be nu ka papio dafale do aka ke bunya ani karama ko ngaya no chesa mali ikaro ka foko yani fere ka soro ndo min ye Tunisie parce que de minu be toro de bu dala la jaba de bu dala hami ani musumusi o de bu dala yitu ko date ni ya ka fasire soir de mo ko ka bidon boli bunya bala o mana nyama droit de l'homme ten kalama wa droit de l'homme ko yewa ngo droit de l'homme ya mali droit de kama wo ben ke nyama furi ti droit de l'homme te makoro na kam go ala ala ka nyaka dama droit de l'homme ko yewa orofin dem fume be ala ku benin kishi amina ya ala ka nin kushi amina ya nyama ali bisra danta ma meta ne be mbolo karika do indépendant me boni aye abla jara ke akumara ema ku be moto sanfɛ ko kunu ko maa dɔ kɔni ye kibara k'a bɔ ka bin ten cakɛba ninnu k'u yɛrɛ mun ye sadde kita o mara o kɔnɔna o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ninnu ye nin yɔrɔ kofɔli la ko siga t'a la k'u bɛ ka labɛn dɔ ko o bila sen kan ema k'u bɛ ka ataki dɔ kɔni ko o bila sen kan o de kumu kɔnɔna la ko wulikajɔ ka kɛ joona ka misijugu kɔni ka a ta a gerema sɛbɛnnikɛla ko hali janvier tɛmɛnen in na i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu k'a yira k'a fɔ k'u ka wulikajɔ fanga ka bon kita lamini na ɲɛma dugu min bɛ n'an k'a ma ko sebekɔrɔ sebekɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye u ye attaque ta k'an ka o poste de contrôle ka a sɛgɛrɛ a donni kama mun ye an ka gendarme kelen o nin tora a la i bɛna ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw fana ko o bana la sɛbɛnnikɛla n'o b'a bila jara ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin kibaruya ninnu kɔni sɔrɔla ka bɔ mun ye maaw yɔrɔ maa minnu yɛrɛ kɔni n'u bɛ dugu in dɔn kosɛbɛ olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye kita lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ n'an k'a ma ko jijan ka taa bila mun ye bati makana musa moro ani ka taa bila mun ye kutubala ɲɛma nin bɛɛ lajɛlen dugu ye dugu minnu n'u bɛ kita lamini o kɔnɔ ko siga t'a la ko jatigɛ walekɛbaa ninnu k'u bɔra kotuba ɲɛma k'u bugu kunda mun ye dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔni ko o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye jatigɛ walekɛbaa ninnu n'u bɛ terroriste ko fɔ u bɛ nin wulikajɔ mun na k'i ta o lamini na ko siga t'a la ko an ka jamana marabagaw u kan ka ko in ta ni sɛbɛ ye koyi o sabu kɛ janvier kalo tɛmɛnen na ɲɛma k'u ye wulikajɔ kɛ ka tiɲɛni kɔni ko o don an ko an ka poste o la o fana mana bɔ yen ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ ɲini ka waati fana bɔ tuba mun bɛ yen n'an k'a ma ko forêt de bawule ɲɛma ko jatigɛ walekɛbaa ninnu u bɛ t'u ka labɛn caman de labɛn o yɔrɔ la ka sɔrɔ ka tiɲɛni baaraw ni ko o bolo da o tuba mun filɛ nin n'an k'a ma ko bawule ko wulikajɔ ni cɛsiri de ka kan kɛ joona ɲɛma jatigɛ walekɛbaa minnu filɛ nin ye kita lamini na tan ko ka misijugu ka a minɛ a gɛrɛ ma teliyara o hakilinata ye fɛn mun ye o kana se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko k'o dɔrɔn tɛ koyi a ko ale dugu mun bɛ n'an k'a ma ko jejeni kasela marika kungo sibi narena a ka ja fo ka n'a bila bamakɔ yɛrɛ donda o kɔnɔ a ka ja kati yɛrɛ o mara la k'a na ma mɛn ko jatigɛ walekɛbaaw ye jatigɛli ta ni ka yɔrɔ kofɔlen ninnu k'u sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ ɲɛma ko siga t'a la ko mun ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ko jatigɛ walekɛbaa ninnu k'u ka wulikajɔ kun ka bɔ a yɔrɔ la dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko siga t'a la ko maa minnu ye nin jatigɛ walekɛbaaw ye ko maa wɛrɛ tɛ ko min ye katiba masina maaw don n'o bɛ amadu kunfa ka jɛrɛjɛkulu ko olu de don o de kumu kɔnɔna la ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye an ka armée ɲɛma u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la nin waati in na jatigɛ wale mana ye yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa k'a tugu u la jaa kelen kelennin minnu bɛ nin waati in na olu y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye armée sennɔ ka dɔgɔ yɔrɔ mun na ɲɛma ko gɛlɛya talen bɛ ka dugudenw ninnu k'u sɛgɛrɛ an bɛ don min na ko bi kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Ablaye Jara i bonya o b'a la Bakari bete away ka dɔ hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se Bakari bete min ye fasiri b'ale ta ade le point ade kuma bɛɛ a ko min ye away ka dɔ Mali douane jɔn ko ala min ye away ka dɔ gɛlɛjugu min bɛ yen n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka anw ka trésor ka fiɲɛ bɔda yɛrɛ tigɛ a la ka bɛ ɲini ka kɛ c'est tout c'est fini i ka dɔn k'a fɔ kuma kɛn bɛ o kan a ko farafinna n'i ye douane yɛrɛ ko fɔ jɔn ko ala away ka dɔ i bɛ jiginɛba ko fɔ jiginɛ min bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ ani sɔrɔbolo sɔrɔ n'a b'o ko fɔ jiginɛ min bɛ yen n'a bɛ hadamadenya yɛrɛ bilali ba la ɲɛta away ka dɔ sira fɛ n'a b'o ko fɔ a ko min ye away ka dɔ sɛbɛn fɛn minnu bɛ yen n'o ye wariw ye minnu bɛ taxes ni away ka dɔ a fɛn caman ko fɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye ka jamana away ka dɔ k'a dɛmɛ jamana jiginɛba k'o dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ko i b'a fara ɲɔgɔn kan kɛmɛ jɔ o kɛmɛ jɔ douane minnu bɛ yen n'u ni away ka dɔ pétrole jamanaw tɛ ɲɔgɔn sira fɛ min ye away ka dɔ ka sɔrɔ a bɛ min lase trésor ma a bɛ 30% a b'o bɔ n'o ye budget ye
nga an bɛ don min na ko bi o douane kelen bi kulekan de bɔ n bɛ ka ɲɛsin away ka dɔ o douane ma sabu n dɔgɔ min ye away ka dɔ taabolo juguya min bɛ a la yuruguyurugu a n'a ɲaami ko jugu o de bɛ ɲini ka kɛ sabu ye a bɛ ɲini ka away ka dɔ anw yɛrɛ sigi an sentigɛ kɔnɔ sɔrɔ yɛrɛ o bɛ ɲini ka dɛsɛ ala ni away ka dɔ douane away ka dɔ a ka waleya dɔw bɛ yen olu ye a sababu ye a ko affaire min bɛ yen n'a bɛ miliyari 5 ko affaire n'a b'o ko fɔ miliyari 5 i tulo da yɛlɛ dɛ miliyari 5 n'a b'o ko fɔ o miliyari 5 n dɔgɔ a taara kosɔkosɔ affaire in bɛ Sonatam ani trésor public affaire in na kɛ a b'olu de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka dibi caman kun b'a ko in na caman bɛ ka yelen caman bɛ ka bɔ a ko in da fɛ a ko sabu a dun man di dɛ nin tɛ dun dɛ bɔ kelen ni kalama nin bɛ bila hali ni Asimi k'a ka arajɛrisi bila ka taa d'u ma dɔrɔn a banna a yɛrɛ kana taa dɛ a ka arajɛrisi dɔrɔn bila ka taa bɔ kelen ni kalama ɲɛma nin tɛ dun dɛ Bouakari a ko away ka dɔ min ye awa birifini kun bɛ maa caman ɲɛma birifini in bɛ ka bɔ olu ɲɛma nin ko in da fɛ nka kabi sɔgɔma in na an ye gafe daminɛ fo sisan jamufɔ t'an ka baro la min ye away ka dɔ a ko mission min bɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ maa dɔw bɛ yen a na kɛ olu kɔni ye away ka dɔ olu nɔ yɛrɛ ko in na a na kɛ bolodar yalima olu kɔni bɔra u jɔyɔrɔw la kelen o ye Badi Badi away ka dɔ arrête stop Badi c'est un Maïga Badi c'est un Maïga ni kawo ko dɛ Badi ma bolodara ale fɔlɔ de kan Badi Maïga mais est-ce que e de bɛ ka fasiri kala ou bien ne de bɛ ka ay bɛɛ bɛ ni kalama c'est un Maïga Badi Maïga hausa k'a tɔ ayi abada bɛɛ de b'a kala ayi n'ala i bɛ jɔ kala dɛ ne de bɛ ka n ka fasiri kala ne bɛ kila de wa ou bien jamufɔ kɛra depuis dugu jɛra a ye ɲɛ bilasira de awɔ komi n y'a tɔ dafa de i ye Badi in fɔ n'i ma Maïga da kan a tɛ faamu a bɛ se ka kɛ Badi ye e jɔ n ka tɛmɛ fɔlɔ nka mun ye Badi Maïga ale de nin nɔgɔ ne Badi Maïga ye min ye Badi ye ale Maïga Maïga da kan man ye Maïga da kan kana muruti ala Badi ye kabako kɛ koyi a ko Badi a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye Badi ye away ka dɔn ale kɔni a na kɛ ale ni Awa Traoré olu kɔni n bɛ Badi fɔ sisan kɔni cawo Badi Maïga ani Awa Traoré a ma ban sa Awa Traoré a haramu a filɛ a kalan a filɛ nin Awa Traoré tɛ ka tila ka a ka kɛ Awa fɛnɛ subhanallah ne yɛrɛ kun m'o yɔrɔ ye a b'a la dɛ dɔ fɔ e ka dɔ fɔ a ka ɲi da e ka dɔ fɔ Terikɛba ko ninnu kɔni away ka dɔn a na kɛ u bɔlen kɔ u jɔyɔrɔ la nɔgɔ min ye kasajugu wulila away ka dɔn douane Kati a ko kɔni a gɛlɛyara yen kosɛbɛ a ko an taara fo yɔrɔ jan koyi sabu min ye away ka dɔn yɛlɛmali away ka dɔn douane yɛrɛ sira fɛ o nana don a ko da fɛ maa caman bɛ yen minnu kɔni kɛra mutation na ka bɔ away ka dɔn jɔyɔrɔ la ni ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ la miliyari 5 k'a détourner ale kɔni o de kɔni kɔlɔlɔ o bɛ ka wuli away ka dɔn anw ka douane fɛ bi a ko sabu n'i y'a jateminɛ Badi away ka dɔn Maïga ale min ko daminɛna away ka dɔn a ka taa se Awa Traoré ma ninnu kɔni filɛ nin bolokɔni kɔni sini olu ma kosɛbɛ douane ko in ma daminɛ bi koyi san 2019 miliyari 700 ani miliyari 41 ko away ka dɔn k'a daminɛ 2005 ka taa 2017 nɔgɔ o de kɛra tɔka jɛ ye min ye Mali douane o bɔlen kɔ ye ko kɔni ka dɔgɔ kosɛbɛ min ye away ka dɔn miliyari 190 o min fana bɛ yen n'o kɔni kɛra c'est tout c'est fini san 2018 o waatiw la a ko douane ani impôt olu kɔni ye fɛn ye fɛn min n'u bɛ sɔrɔ di kosɛbɛ nka nɔgɔ min ye away ka dɔn ko kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a fana ka gɛlɛn kosɛbɛ sabu u bɛ gɛlɛya caman u b'o se away ka dɔn jamana ma maa min ye nin fɔ waati tɛmɛnenw na o ye Choguel ye k'a y'a fɔ away ka dɔn utukalo tile 17 san 2019 Énergie TV o sanfɛ a ko min ye douane a man kɛnɛ anw ka douane malati b'a la malati chronique a ko sabu min ye away ka dɔn douane koko cancer damajala jalala gosi n dɔgɔ i ka dɔn douane kɔni a man kɛnɛ yɛrɛ de koyi tension douane man kɛnɛ koyi ɲɛma kun fila ni tu douane man kɛnɛ yɛrɛ douane malati n'o nin ko ninnu tɛ bilako ye o ni ko ninnu tɛ bilako ye Allahu akbar hali maliden mun n'o bangera bi ɲɛma o bɛ douane ko kalama a ko la douane malienne en ces derniers temps se résume en peu de mots affairisme détournement de fonds et gestion clanique du personnel. Mali douane ni waati laban ninnu kɔnɔna na fɛn damadamani bɛ yen n'i y'o fɔ ka ban i k'a dɔn k'a fɔ Mali douane y'a ko fɔ n dɔgɔ away ka dɔn a bɛ mun ko fɔ min ye affairisme ayi n'i donna kɔnɔ kɔni affaire ko dan don détournement de fonds wari k'a ŋanamu k'a ɲaami a ka taa kɔsɔkɔsɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen away ka dɔn karisa ye n ka maa ye karisa ye n ka maa ye gestion clanique du personnel away ka dɔn k'a fɔ an ne ni nin bɛ kilan kelen
rezu kelena ne nin de ɲɔgɔn ka maa ye o fana awai k'a dɔn o de bɛ a ko kɔnɔna la a ko de y'a to Mali gouvernement a sɛbɛkɔrɔ dimina koyi gouvernement min b'a kunna bi yan o dimina o ye dimi da ye ministre de l'économie et des finances n'o ye Alfuseni awai k'a dɔn Sanu ye a y'i tɛgɛ kɛ ka tabali min gosi hali sini o tabali bɛ Benizekɛ fɛ yen a dimi kojugu a ye tabali gosi fo k'a kari mo kabako do wari bɛ taa cogo min a bɛ taa ten o sanja tɛmɛnen na cɛdaw burankɛ m'a fɔ k'u a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ nin u ye bassin de doyen ko suso faga Allah kibaru a y'o fana fɔ dɛ aw taara bɔ ka bin sa mɛ a kɛra ten Allah kibaru ko kɛ poyi kabako do koyi ala ka ɲɛ ka da ma ɲɛma amina ya rabi ala ka ni sababa bɛɛ a ko kuma na sa Mali douane awai k'a dɔn a bɛ nin cogo in de la an bɛ dugawu de kɛ ala ka ni sababa bɛɛ bɔr dɔrɔn bɛ ten awai k'a dɔn min ye awa ade ka fasiri don le point u ka bidon bɔli nka o don ko a tun bɛ dɔn de la presse la dɛ awɔ an tun bɛ yen awɔ an ka yɔrɔ la an tun bɛ yen MP la an tun bɛ yen a tun bɛ mun na ye an tun bɛ yen wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'an taara sugu kɔnɔ ka na an bɛna tɔ bɛn negemɔ k'a lase limanu ni Allah ka sabula waati sera inshallah an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na Allah ka ni sababa bɛɛ o kumana donc ka foli di nin bɛɛ lajɛlen ma nura kɔnɔ bɛɛ ye kunnafoni jɛnsɛnnaw ye bɔr dɔrɔn de bɛ ten ka foli tɔni k'a lase Basegine Keyita ma k'a fo k'a waliman dɔn k'a ni baara ka foli tɔni k'a lase sanga ani waati min ye Elhaji Seguba Samake Prix Auto k'a fo k'a waliman dɔn k'a ni baara nɔgɔ min ye awai k'a dɔn journal dɔ bɛ yen ko le radar ni y'ale ko fɔ n yɛrɛ denkɛni Ture hakili bɛ jugu o de la o kumana Ture n b'a fo ka waliɲuman dɔn ka radar baarakɛla bɛɛ fo bɛɛ waliɲuman dɔn k'u ni cɛsiri min ye awai k'a dɔn salon de média a b'o cɛmancɛ la an ka foli tɔni bɛ ka ɲɛsin u ma k'u ni baara ko ne ko k'a Mayiga k'a Ture ko radar maa bɛɛ ɲɛna k'u ka patron ko Ture ko ne y'a kɛ Mayiga ye a banna pewu ɲɛma sirajantama hali bi an bɛ taa ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ne kunnafoni ye kunnafoni mun yɛrɛ n'an ye wulikajɔ ka nɔfɛ sibiri don do bɛnna février kalo tile 27 tɛmɛnen ma san 2023 ɲɛma kunnafonidilaw ka so belebele min bɛ n'an ka ma ko maison de la presse kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye a sali fitini o kɔnɔ jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an ka ma collectif des maliens labida nin ye jɛrɛjɛkulu ye sifinnakaw de b'a kɔnɔ kosɛbɛ wa mun ye jɛrɛjɛkulu in a sigira sen kan san 2012 ti o kɔnɔ collectif des maliens labida ɲɛma n y'o f'i ɲɛna a bɛɛ lajɛlen ye sifinnakaw ye mun ye kɔrɔfɔ kun bɛ ka boli fɛn mun kan o de ye jamana yɛrɛ bɛ taabolo mun kan bi bunadamadenya yɛrɛ sigicogo politiki ani ka n'a bila mun ye sécurité la n'o bɛ lakana o kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun n'o ye kɔrɔfɔ ta o de ye Aba Sumuni ye Aba Sumuni a ye kɔrɔfɔ a y'a ta ten cari ɲɛma a y'a yira ka e burankɛ don o kumana suɲɛ fama an burankɛ don kɛlɛ tɛ an burankɛ don ne ka kɛlɛ ne ti kɛlɛ an burankɛ don n ka ca an burankɛ don an ye caman fɔ n ko ye n bura i ma tugu o nɔfɛ o awɔ n'a bɛ na komi n'a bɛ n'a kari n'a bɛ na cɛ an burankɛ don n'a bɛ na an burankɛ don kosɛbɛ baasi tɛ ɲɛma Aba Sumuni ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko min ye misibilen mana maa mun faga ɲɛma n'i ye fugulanbiletigi natɔ ye jɔrɔ o bɛ dabɔ jamana in bɛ bolo min kan bi ko a kɛlen bɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ kosɛbɛ jamana in a bɛ bolo min kan bi ko kuma ko o kɛlen ko o kɛra baara ye ɲɛma ko jamana ko a kɛra kilanko ye mun ye maa mun n'o olu ka di ɲɔgɔn ye ko olu bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ n'an dun bɛɛ lajɛlen b'a la k'a fɔ ko bɛn ko o ka kɛ Aba Sumuni y'a fɔ ko bɛn tɛ se ka kɛ abada k'a sɔrɔ burujali o bɛ jamana o kɔnɔ maa kelen mun n'o bɛ k'a fɔ ko ka bɛn kɛ ɲɛma o maa kelen de bɛ tila ka burujali baara k'o boloda ko nin ye fɛn fila mun na a tɛ sokolo ɲɔgɔn fɛ cogo si la Aba Sumuni belebele kɔni y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in bɛ nin taabolo in na ɲɛma ko bɛɛ lajɛlen ka jisuma dɔɔni k'o k'i koliji la ko burujali ko an k'o dabila n'an bɛ fɛ mun ye bɛn basigi bolodi ɲɔgɔn ma k'o ka kɛ an ka jamana in la ko mun ye burujali ko o ba ko o ka dabila Aba Sumuni a ka fɔ la a k'olu ka jɛrɛjɛkulu in ko politiki tɔn tɛ wa ɲɛma u sɛmɛnen tɛ mun ye parti politiki ma la sifinnakaw de don fasidenw de don u fana b'u hakilinata ni ka a lase u y'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana in bɛ bolo min kan bi ɲɛma ko a kɛlen bɛ kilanko o dan ye ko kilanko ko o de b'a kɔnɔ ko ne m'a fɔ vive la transition ɲɛma o bɛ kɛ fasoden jugu ye ko ni maa n'a ye kɔrɔfɔ k'o sɛla ka ban a bɛna kuma mun fɔ i bɛ kuma in de k'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma yanni i ka sɔrɔ ka hakilina jugu ta k'o sɛgɛrɛ nka e ma kuma k'a jateminɛ karisa bɛ ka kuma mun fɔ tiɲɛ don wa nkalon o don e tɛna k'i surutu a burujali kan Aba Sumuni y'a yira k'a fɔ ko bɛn ko a tɛ se ka na o kan Aba Sumuni kɛnɛ in kan ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko belebele in fana
fana a kun bɛ koyi n'o bɛ Clément Dembélé ko fɔ Clément Dembélé a fana kɔrɔfɔta ti cari a ko ale bɛ foli ta ni ka collectif des Maliens lambda a ko a bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ko bi kɔni ko ale Clément Dembélé ne ma ko ale hakili kɔni ko o sigira sabu que ale ma se k'a bila kunna abada k'a fɔ ko min ye sifinnakaw bɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ sifinnaka minnu olu hakili bɛ boli i n'a fɔ collectif des Maliens lambda a Clément Dembélé a ye foli ta ni k'u sɛgɛrɛ ɲɛma wele in fanba lasera sifinnakaw de ma n'o bɛ jeunesse ko fɔ u y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛlɛ o mana wuli jeunesse de b'a a ɲɛma gabakuru bɔ mana wuli jeunesse de b'a a ɲɛma maaw kɛlen bɛ ka jeunesse kɛ escalier de ye u b'u gulon jeunesse de la ka sanfɛla k'o sɔrɔ ne décision dun ta yɔrɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye jeunesse ko olu tɛ k'i ye sɛbɛnnikɛla ko a ko waati sera ko ninnu ka kɔrɔfɔw la ko jeunesse ko an ka wuli ko an ka hakili k'o dayɛlɛ kɛnɛ in kan ka kɔnɛ in bɛɛ lajɛlen k'a kun cɛ mun ye Aba Sumunu ye a ye welewelekan bila ka ɲɛsin mun ye communauté internationale CEDEAO Union africaine k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ bolo min kan Mali ko la ɲɛma k'u ka donso in k'u ka sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma donso in tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye sanction ye ko min ye sanction ye ko a bɛ kɛ sababu ye ka jamana in k'a lasegin kɔ de wa a tɛ kɛ sababu ye abada ka jamana in kɔni ka a ta ɲɛ ɲɛma sibiri don n'o bɛnna février kalo tile 25 ma jarajɛkulu min bɛ n'o de collectif des Maliens lambda u ye kunnafonidilaw wele ka nin kunnafoni de ka a sɛlɛ ko faso bɛ yɔrɔ min na sisan ko an bɛɛ lajɛlen an ka burujaliw dabila n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka bɛn ka kɛ ɲɛma burujaliw ka dabila ne maa min ko vive la transition a n'a hakilinata don ne maa min ko a ba la transition o fana n'a hakilinata ko don ka burujali ko an ko o bɔ a la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ an yɛrɛ ka wulikajɔ n'an y'o kɛ sibiri don n'o bɛnna février kalo tile 25 ma maison de la presse o kɔnɔ i bonya o b'a la. an bɛ kɛnɛ kɔnɔ siga foyi t'a la a kɛra an burankɛ don an burankɛ kana kɛlɛ kɛ sa kɛlɛ bɛ kɛ n terikɛ wala an kana kɛ kɛlɛ ye dɛ a bɛ kɛ kɛlɛ ye a ka ɲi sa komi an burankɛ don e ka Aba furumuso tɔgɔ fɔ n bɛ 400 d'i ma sisan a fɔ ne ka nakariya ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ Aba Aba ko dɔ kɛ dɛ i lamaga dɛ mayi cɛ a banna mayi cɛ mayi cɛ i lamaga i b'a sɔrɔ a bɛ yɛlɛ la sa nin kelennin ka d'a ye ne ye mayi tɔgɔ fɔ dɔrɔn ka d'a ye dɛ ne ye mayi tɔgɔ fɔ dɔrɔn a bɛ tile bɛɛ ban yɛlɛworo ɲiminen don a bɛ tile bɛɛ ban a b'a ka orange money koko ayi mais ɲɛma a bɛ tubabukan furu koyi la hawla n burankɛ don ɲɛma an burankɛ don n faamana ka jeune ye mun hakili sigilen don i n'a fɔ nin bamananw b'a f'i ye ko son tɛ pan a denkɛ bolo ma la hawla Aba Sumunu hakili sigilen don a bɛ kumaw tigɛ ɲɔgɔn sanfɛ a banna ɲɛma wa a bɛ ka kuma minnu k'a sela a b'i yɛrɛ la convaincre wa n kɛra fɛn ye n burankɛ don an burankɛ don an kɛra fɛn ye citoyen lambda n dɔgɔ kɔni y'an bɛɛ ye sa an bɛɛ sen b'o la o kumana an bɛ dugawu kɛ ala ka awayi k'a dɔ sijan ni kɛnɛya ala k'o di n dɔgɔ min ye awayi k'a dɔ Zɛdi Yatara min ye awayi k'a dɔ Madame Saliya Mohamed Saliya Touré excellence Mohamed Saliya Touré min ye awayi k'a dɔ a furumuso ɲalen n'o bɛ Madame Saliya Zɛdi Yatara Zainabu an ka foli ani tanuni o bɛ ka ɲɛsin a ma a b'an su waati bɛɛ ladilikanw bilasiraliw hakilina ɲumanw jɔn ko ala awayi k'a dɔ bonya ani karama Zɛdi bɛ fo k'a waleɲuman dɔn n dɔgɔ an bɛ taa yanni waati ka se n dɔgɔ kunu awayi k'a dɔ sirajan taama o kun bolo danbɛ sabu anw yɛrɛ Nura FM an bɔra Bamakɔ k'an kun da yɔrɔ kan yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ awayi k'a dɔ Kankaba mara n'a b'o ko fɔ n dɔgɔ min ye dɛgɛla ye dɛgɛla awayi k'a dɔ ani Kankaba u cɛ man jan don belebele kun bolo dan bɛ yen don min bɛ yen n'an ko a ma ko journée africaine de cantine scolaire 1er mars san o san a bɛ ɲɛnamaya siratigɛ la min ye awayi k'a dɔ ɲinan ye jɔn ko ala awayi k'a dɔ kow n'a taabolo le 2 a taara ɲɛnamaya awayi k'a dɔ dɛgɛla ka tila tuguni ka cantine kura a n'a kilew ani awayi k'a dɔ tobilikɛ minɛnw a barimaw ni awayi k'a dɔ kuduw ni dumunikɛ minɛnw n'a fɛnw bɛɛ k'a caman cɛ ni k'a di awayi k'a dɔ cantine ma dɔgɔ cantine scolaire u tɔgɔla don min ye awayi k'a dɔ donba don sabu a bɛ kɛ sababu ye cantine ni awayi k'a dɔ n'a bɛ yɔrɔ la min ye lekɔlidenw awayi k'a dɔ bɛ lafiya lekɔliden sumaw bɛ lafiya ɲɛmaa bɛ nisɔndiya sabu min ye awayi k'a dɔ lawale n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kalan a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ denmisɛnninw n'u bɔra so u ka segin ni awayi k'a dɔ a bɛ gɛlɛya dumuni tɛ yen a dɔw la a dɔw bɛ yen u tɛ taa kalankɛyɔrɔ yɛrɛ ala ni sira janya dumuni tɛ sɔrɔ ka kɛ nka bi faso in ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri minisiri min bɛ yen n'o ye éducation nationale o minisiri n'o ye awayi k'a dɔ madame Dedew madame Sidibe Dedew a kɛlen bɛ ka wuli i bɛ n ka kuma dafa mun na n bɛ k'a dafa de o
madame Siribe de do Usman akemba ka wulika jo ani cesiri minge ndo a wulika jo na ka cesiri no be ka yi ala sabu min ya awai ka do madame Siribe de do Usman ayi awai ka do cesiri min buluda dem sunu bi se ka lafiya chugumi kala ngo sirafe dun ka fa ka sabati le kolula cantine scolaire o sirafe ko so dani na atara Washington anni awai ka do directeur national de cantine no be sarmoy busanga ko fo nyere korke o fana yi utara kata wulika jo ni cesiri ke kata kule ka unbo kata la nyinu chamange min bi se ka to dunga fa bi se ka sabati l'école so la chugumi min bi se ka to cantine chama o bi se ka tari mali fandani nani befe nyini fe ndo ka chamangera soro fe sabu ma minun tara kata nyini fe on la fasa no ye excellency madame Siribe de do Ousmane de l'éducation nationale ayi jo ajoro a wasara a nisonjara wa nikibara dum chama ndo olunana kuma kunusa dimi nyere awai kado degela angun dambo keneka abana akera nisonja bay dongo ala min ya awai kado madame Siribe de Ousmane ministre de l'éducation nationale ani sarmoy busanga cantine scolaire nyama ndogo akokara wasanda jarade ayolu fladama ka ko yo wasa odi ko kabe cantine scolaire damne na nyama wasa de do wa cantine anafaka bonchugomi a cika foka sadan kosobe demisenu ka dunga fa abo sabati wa cantine yere kele min ba no fe bi o de folo marché ko bi di ku mo minu ma ka dabla cantine kono mina barak a fonfe min be a beka soro aw yere ka sigidala abana na ko senena e be tamati de glan e be tamati de sene e ka tamati cantine de ba san ka demisenu la bolo la hawla jaba senena e ka jaba kana nyina kana sigambli cantine ba san malo ferla e ka malo abi sai bulo e cantine ngo de do ka ke aka ke ire ka fo mbita marché di burama min bi bo fuku jijeni ou bien ansungo o kana degela cantine obana mena tamati furu da kogodila ko adade haramu burama ba san cantine bi buloy cantine aw ka cantine te burama mena tamati furu da wada abisa wa cantine na fa yo de wa depuis madame Siribe de Ousmane nana ani sarmoy ka tege di nyoma ndo awula fe nyuma na de nyama nte RF la donner dugu kono wallahi de alai o kuma cantine be kada cantine ko cantine min be cantine ba flani keme duru ana gafe o de be mali fambe fe bi ba flani keme duru na kunga barakera wanyina miliyar woro ndogo de bina ke ka barake sigatala bura ka cantine tabi suru law abasur abana ala kanisa obo ala kanisa obo ali be ala ka hero chaya o kuma na mi ye cantine scolaire a direction ba sarmoy busanga no ya njamai anga fuli bai ka fuli ani tonni ka ala sesema aka dujon ambu amba afu tumbia watara nuku befu ko be wali nyumando ko be ni cesiri ko ala ka sanwere tajira nyama alibi amambolo karika do amma ala kanin faranyonga be boni sebe munu ka ma ko le déclin nyama ko enfer mundo be talike bakar tugula ana jenyonga ko intina bla kiri bolon kuraka bolo kawa dona na tawla ko dossier ko na sebe ko larawe sebe ngala ayira ka ko jelaki munno o talembe ka bakar tugula na jenyon segere amusaka ko beti joseph war milliard kononto aka jafo kana blata ane saba o nywana la akoni ya jite mana kala je bakar to golla ale kunye munye Sénégal ko nyamaade do nyama ko na fulen ko nyamina ka damna san 2013 ni kana bla 2018 o kono Sénégal ko wati te monuna ibana ka fa ko munye assise spécial do ko o kana ko sigira senga o assise spécial munna aye bakar to golla na jenyo ku ufuran ku je ka ira ka fa ko unno fo ite en ko ina Sénégal ko adoni ngama ministre mum be kiri bon kuna bi o murti fari ninka asaba ko bulu da akoni ira ka fa ko nimbara ko ko o sika keta to shla o kuma na bakar ma dunjo ne na fulo ka manjima nyama ni mbala dile ningali muntu mina asigira oro kumu kono la ko intera kan bida takadimu ye kiri bon kurama o kana ka ko inka seba ko fese sebani ngala ko munye ko Sénégal ko ni layini ndo de ke kanya sin jamana fama ma ya yini ka fa ko luka na folo mumbe no be savoir milliard ta ani shegin ku fo ko na folo ntuna munye bangi mbe nanga ma bim SA ani ka ta fra munye oluka president o yoro de la na folo ko lu te fo yin ko lu buka na folo de ko akoko jamana fama ko ni ko ye kulo ko ni kuma yin ko ni ko ya seba ko me ko oro kumu kono la bakar togola nyama ko aka dossier ko abena tabalam wa bakar togola kelenda koy o sabuga mamun no be yerde nyama yala bi no be gwanyon kulubali ko fo ko afana te bakar togolo jenyon na wa ko de kama ko muye gwanyon kulubali ale ko be tegere ko fo bi muye transition ma okun transition go vive gwanyon go vive transition go vive la transition gwanyon go vive la
transition jaja ko be guanya kulubali ra wallahi na fani plane anya sama ka bo mu ne le déclin o kono Mamadou Diallo ale sebengala yi bunya o bala ndogo biye juma e wati corona ambe nega o bogoti ni yoro ina ka fuli la se minya awai kado kanu ba ni me ba bema ku be ni chesiri ka fulin tandi ka la se sanga